Lajaba cɛmani musoma denmisɛn ani makɔrɔba an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ aw ka foli bɛ Tam télévision sanfɛ min ye i ka dɔn ka bɛn ni bi donba in ye kunnafoni caman de bɛ anw bolo yan k'a daminɛ an ka sɔrɔsiw ka kunnafoniw na ka taa se min ye i ka dɔn drogue feerela dɔw minɛna ka taa se min ye i ka dɔn kunnafoni caman wɛrɛw ma olu bɛ an bolo yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiriso min lasinen don lakana ma ale ka 5 ans bilan o bɛ an bolo yan an bɛna da don fɛn caman na ka o fɔ aw ɲɛna bi aw danse k'a fara kunnafoni misɛnnin caman kan min mana sɔrɔ k'o di aw ma aw yɛrɛ b'a dɔn dɔgɔkun kɔnɔ kuma min cayalen don n bɛna a mɔden bisimila sisan nɔ Simon Benjatale ma nare maga manden kan Benjatale ma suba mande masa jaga jaga njeta ye Bilali den de ye maningalu y'o dogo ana nye bagale min di ma ngui so bagale nya boshi Bilali mode nya boshi kamale wallahi ibaro ko I kunkolo ni Bilali ta boli ha kamale ngi ka sabali amma nenga ni Bilali ti nyo so fashi fe tariku dona ma fo tariku dona ko bora Bilali la kamale mimi vera kunu dozi tabaku ye chebakoro ye ngabi dozi tabaye musabakoro ye muso mimi da be dozi ro cheuta ta ma ko fale do ni ngu bone de do adafri lade ala chere la ne yɛrɛ tɛ keta nga ne ye kuma mɛ kuma ɲini tɔɔrɔ dɛ menge kuma ɲini tɔɔrɔ dɛ ni y'a damu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ fɛ yere an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ fɛ o Kulubali fɛ wa a ka haramu plainte déposera koyi a ka kɛ ten dɛ a tɛ se ka to ta kamalen u ye plainte déposé wa plainte ma déposé muso kelen kama dɛ très bien payi maa wɛrɛw b'a la ni ne ye kɛcogo ye mɛ min f'i ye muso ye kumajuguba fɔ kumajugu belebele wallahi billahi a ye kumajuguba de fɔ kamalen mɛ nin ye baara nka manden ngarawa kana mɔnɛ don an na sa de b'ala Bilali da ma deli ka maninka k'a fɔ tile kelen yere de b'ala k'a da Bilali bɔnna te min bɛ maninka k'a dɔn kasi kana anw mandenkaw ta k'anw kɛ fɛn wɛrɛ ye ne dabali ma ban ko Sunjata fa ye ko Makan Kɔnfata ko Sunjata fa y'o ye kasi k'o yɛlɛma k'o kɛ Bilali ye un coup k'o kɛ Bilali ye ko Sunjata ba tɔgɔ ko Sogolo aya baasi tɛ Bilali bon non ça fait ko n yɛrɛ de ka gɛlɛn ma kamalen bɛ min f'i ye ka problème ye min ye anw ka diinɛ jetura oui anw ka diinɛ ɲɛ jɔyɔrɔ adamadenya yɛrɛ sabu Ala yɛrɛ ka diɲɛ da sababu yɛrɛ cɛba in n'o ye Alakira Muhamadu ye Muhamadu a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a ma Bilali dɔgɔya tile kelen ayi dɔgɔyama Bilali bonya de ala dɔgɔyama wa nka tila ka ça fait ni ko min kuma n ko bi ca de kamalen an ka nin to ta min bɛ muso kun a bɛ kun a la n dalen don o la kun ne rɔ a guwanfɛn a bɛ kun a la a kun ne rɔ dɛ kana siga sɛlɛku mɛlɛku ma ja bannen da a bɛ pɔndi kunu nka ale ye pigi de kunu yere a ka haramu kamalen ayiwa kɔrɔfɔ filɛ nin ye dɛ kɔrɔfɔ filɛ nin ye dɛ ne bɛ deli ka jamu damadɔ fɔ yan nɔ o jamu fɔlen maa hakɛ min ye ne jɔ yan ne de n ko safɛ a tɛ se ka lakali quoi Ala k'an cɛ ɲuman na ya rabbi Abubakar Siriki Sanogo kamalen maa bi pako kunna ka maaya kɛ o bɛ kɛ Basiridi sɛbɛn min ye le pays ayiwa kamalen bɔra k'i da don kɔrɔfɔ min na bisimila le pays a y'a sɛbɛkɔrɔ woloma ayiwa a y'a jira k'a fɔ Manden donda n'a bɔda seleke 4 bisimila ko jɛrɛjɛkulu min bɛ sifinnakaw to a la kamalen min ye coordination des jeunes du Manden ayiwa CJM u bɔra ni ka kuma bisimila Basiridi ba ko u y'a jira k'a fɔ awɔ ko bɔlɔlɔ siratigɛw kan Abubakar Siriki Sanogo ko ye muso dɔ ye min kɔni ye I da don Manden tariku rɔ min y'i da don Manden kɔrɔlenw nɔ k'a bɛɛ lajɛlen woloki a kunjugu kan k'a bɛɛ lajɛlen kɛ yɛrɛ ɲinikanw ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛ hakilina kuraw ye Basiridi ba ko o de siratigɛw kan min ye le pays Jabate ka kuma na a ko u ye wulikajɔw kɛ min ka sɛgɛsɛgɛliw bolo da u nana ye k'a fɔ jɛrɛjɛkulu dɔ
dɔ bɛ Mande kamalen ko olu kɔni sɛbɛ kɔrɔ tɔɔrɔ bɛ ayiwa Siridi b'a ko min ye juillet kalo ale tile 15 san 2026 bisimila a ko olu kɔni bɔra min ye nin musoba in ye a ko a ye nkalon min tigɛ a ye kalabanjiya min fɔ anw ma anw maninkaw n'anw mandekaw ma kamalen ko a ma bɛn an ma fiyewu bisimila a ko barisa ni ye a ta k'a lajɛ a ko a bɛ fɔ min ma ko charte cour ko musoba in ko a ma nin bɛɛ lajɛlen yɛlɛma wa a y'a yɛlɛma kɛ Siridi b'a ko o tɛmɛnen kɔfɛ bisimila ko mele kelen donna ni muso in ma ban ko yala dusukun tɔɔrɔ de don wa walima ŋaniya juguya de don wa ko hakilina juguya jumɛn ye a sɔrɔ n'a donna nin kɔrɔfɔ nin nɔ bisimila Siridi b'a ko n'i y'a wulikajɔ lajɛ kamalen hali bi ale jeune a ko min ye nin muso kofɔlen in ye ko réseau kan k'a kɔni bɔra bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yɛrɛ sago kuma caman fɔ bisimila min kɔni jɔn ko ala n'a ye mandenkaw sɛbɛkɔrɔtɔ Siridi b'a ko bisimila a ko manden sigi ko bi ko tɛ ko n'i ye farafinna woroduguyanfan yɛrɛ tariku ta k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko tariku in caman ko a sun bɔra Mande a ko a caman bɔra Kurukanfuga a ko tɛmɛnen kɔfɛ bisimila a ko musoba in filɛ ka min yɛlɛma nin ye n'o ye anw ka taabolo ye n'o ye anw yɛrɛkun yɛrɛ ka buna hadamadenya ye ka maninkaya yɛrɛ yɛlɛma ka sin k'a kɛ arabuya ye kamalen ko a ma bɛn u ma dɛ a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini a ma bɛn a ma dɛ a y'an tɔɔrɔ a y'an tɔɔrɔ bi a y'an tɔɔrɔ a y'an bɛɛ tɔɔrɔ kala ye cɛ in ka kalan fo ka fa di yɔrɔ o ma fɔ ayi kamalen nin tɛ kalan ye nin ye de n ye livre dɔ kalan a kɔnɔ kuma diyara n ye n bɛna n sigi n b'a la kale n'o tɛ nin tɛ kalan ye nin kalan tɛ kelen ye dɛ nin ye kojugu ye dɛ Jakarija n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna n bɛ kuma in fɔ a ka ca san caman ye bi i ka kuma in mémoriser k'a bila n'i b'a fɛ ka dugu ci kan fɔ a don mɔgɔ da min ka kalan danna sira la jamana ci kan walima kuma min bɛ jamanaden bɛɛ tɔɔrɔ n'i b'a fɛ k'a don c'est mɔgɔ da mɔgɔ min bɛ se k'a fɔ a t'a tɔɔrɔ a t'a jateminɛ a t'a conséquence dɔn a mago t'a conséquence la a don mɔgɔ da min ka kalan danna sira la a fɔ ko dɔ ma le kɛ ayi mɔgɔ min ka kalan danna m'a fɔ c'est à dire que i b'a dɔn n'i ko kalan danna sira la mɔgɔw bɛ a bila yɔrɔ dɔ la k'a kɛ i n'a fɔ n'i ma bac ni fɛn ninnu sɔrɔ o tɛ dɛ mɔgɔ min ye kalan daminɛ première année deuxième année troisième année ka se sixième année septième année ma dɔrɔn ka sin ka jɔ yen ten a bɛ se ka sɛbɛnni kalan o tigilamɔgɔ hali n'o bɛ kuma n'a ma fɔ français fɔ a tɛ lafiya n'a n'i bɛ kuma f'a ka tubabukan kelen-kelenninw fɔ pour que e k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna k'a fana ye dɔɔnin kala n'i y'a ye maa la dɔrɔn a ka kalan danna sira la wa n'i b'a fɛ ka jamana ci an ka karamɔgɔ minnu bɛ wajulu kɛ wajulikɛla karamɔgɔ wajulikɛla ninnu minnu bɛ kumabaw fɔ a bɛɛ ni ala cɛ t'a sɛgɛsɛgɛ a bɛɛ ka kalan danna sira la i bɛ karamɔgɔ fɛn fɛn k'a bɛ kuma sugu dɔ fɔ jamana ci kumaw jamana lanɔgɔ kumaw a karamɔgɔ tila bɛɛ ka kalan danna sira la de sinon maa o maa bɛ ko dɔnni yɛrɛ kan hɔrɔnyara e la kuma la a fɔli maloya b'i la dɔnni yɛrɛ yɛrɛ n'a y'i sɔrɔ i bɛ suma de ayi kana se k'o la fiyewu kana se k'o la fiyewu o de la dɔnniba ale sigida la i b'a ye ala ko man ca hali ni yɛlɛnna sen kan a b'a sen fori ne bɛ min f'i ɲɛna o Jakara an ka taa a bɛɛ ti fɔ Siridi b'a ko min ye le pays maaw ye bisimila a ko jɔn ko ala nin kɔrɔfɔ min fɔra a ko yala fɛn jumɛn de y'a kɛ ba bisimila yala kuma de y'a dun wa walima a bilara la de ayiwa Siridi b'a ko jɔn ko ala ko kɔrɔfɔ ye a fɔ ni bi cɛ Abubakari Sidiki Sanogo min ye bɔlɔlɔ kunnananw ye ko maa caman kɔni tɔɔrɔ la maa o maa bɛ k'u ye hakilitigi ye maa o maa bɛ k'i bɛ Manden tarikuw dɔn i n'a fɔ an y'a kalan an ka kalanso kɔnɔ cogo min na Abubakari Sidiki Sanogo ko a b'i sigilen tɔɔrɔ Siridi b'a ko jɔn ko ala min kɔni ye CGM ye ni o ye coordination des jeunes du Manden ko olu kɔni ko o t'u sigi k'u bolo da u sen kan dɛ min kɔni ye sariya ye wa k'u n'a tigiw wele kiiri ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ya kɔrɔfɔ min fɔ ani ɲangi min ka kan Sanogo k'o ka da a ka sariya kɔnɔ Basiri ye nin ye n'i y'a bɔsi k'a bɔ le pays kɔnɔ min ye Kɛmɔgɔ Jabate Ala Jula Sango ye ale bolo nɔ b'a la tabarikala nin bɛɛ bɛ Jabate da Kɛmɔgɔ Jabate an b'a fo k'a ni ce nin yɔrɔ la n b'i wele bila maa damadɔ ma u ka bɔ u ka kuma i n'a fɔ jɛni a maa fɔlɔfɔlɔ n bɛ taa ni o ye maakɔrɔ kunda
Ablaye Jabate aw ye an ka laada kɔrɔw sinsinbaga de ye aw ye an ka jamana tariku dɔnbagaw de ye Jabate a ye bɔ hali ni aw yɛrɛ ti bɔ a ye aw dɔgɔninw bila u ka bɔ u ka kuma u bɛ nin ko in ɲɛdɔn u bɛ se ka nin ko in walawala u bɛ se ka nin ɲɛfɔ kelen filanan n yɛrɛ fa ani n karamɔgɔ n tɔntɔn Burama Sumano n bɛ wele bila a ma Sunjata ko Burama Sumano b'a ɲɛdɔn dɛ i bɛ dɔ ɲɛdɔn dɛ walahi Burama Sumano b'a ɲɛdɔn Burama Sumano i bɛ dɔ ɲɛdɔn dɛ Manden tariku ne ma fɔ a b'a bɛɛ dɔn dɛ nka walahi bilahi Manden tariku tile b'a bolo a y'a fɔ Burama Sumano ye k'a ka bɔ a ka kuma a ka nin ɲɛfɔ dɛ wa kuma bɛnnen bɛ ale la nin wagati in na parce que bi génération kura b'ale an b'a lamɛn wa an b'a faamu a bɛ min fɔ dɛ o de bɛ faamu yɛrɛ yɛrɛ a bɛ faamu dɛ an kɛ Burama Sumano n'a ko n ko denmisɛnninw bɛ se k'a fɔ ten ko an y'a mɛn Burama Sumano yɛrɛ de o ye réseaux sociaux mɔgɔw de ye sisan o n'o tɛ an bɛ Burama Sumano ko la kabini 2010 2011 a banna i y'a faamu wa n y'a faamu Burama Sumano ko cassette a ka cassette bɛ ne bolo a t'a yɛrɛ bolo k'a to radio ala min filɛ nin ye Sokulusi kɛnɛ kɛrɛfɛ sa Patriote la a ka cassette bɛ ne bolo a tɛ Burama Sumano yɛrɛ bolo bi ayi banna ko kabini 2010 an bɛ Burama Sumano ko la réseaux sociaux maaw y'a dɔn bi de a y'a dɔn bi de donc anw b'a dɔn n'a kumana bi Sunjata ko la a kumana ka tɛmɛ dɛ mais nin sujet in kan ka kuma ka walawalali kɛ maaw b'a faamu kosɛbɛ an b'a ɲini a fɛ a ka bɔ koyi Burama Sumano a ɲini min fɛ dɛ n'o tɛ an minnu ye ale ka ayiwa a tɔmɔtɔ ye ale nɔfɛ anw yɛrɛ bɛ dɔɔnin dɔn nka a dɔnbaga jɔnjɔn ye ale de ye a dɔnbaga jɔnjɔn dɛ k'a dɔn k'a dɔnna kari ale de don foyi t'i ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛbɔ kan Burama Sumano kuma bɛ ten de i welelen don a banna bɔ i ka nin yɔrɔnin fɛsɛfɛsɛ awɔ denmisɛnw sigin bɛ k'i lamɛn tabarikala kɔrɔfɔ de ye nin a musomanw la Saraba ye dɔ ye wala Saraba bɛ Sunjata ko ɲɛdɔn a b'a ɲɛdɔn Saraba Kuyate bɛ se ka bɔ a bɛ dɔ fɔ a ka ɲɛfɔli kɛ an b'a faamu wa an b'u ka kumaw mɛn wa baara bɛ kɛ nin n'o tɛ nin gɛlɛyara dɛ ka sin ka taa Keyitalakaw mais yɔrɔnin dɔ la a diyara ne ye dɛ i jɔ dɛ i jɔ dɛ non i b'a dɔn wa i jɔ dɛ i b'a dɔn wa i y'a daminɛ ayi daminɛli ko tɛ o a bɛɛ ni Ala cɛ ne bɛnkɛ de ye Konatelakaw ye ka suko ka dugu jɛ ka n ka maaya kɛ Konatelaka tɛ min sera ka muso kelen di ne ma a jɔ b'aw la yɔrɔ dɔ ni kɛlɛ bɛ ban cogo di a sa furu la ye a mɛ yɛrɛ k'a lajɛ mɔgɔ yɛrɛ fana b'a dɔn ni maninka dɔ tun bɛ fɛ ka nin furu n'o y'i baarɔ n'a a jigi kɛ nin cogo rɔ wa maa ye nin ko ɲɛdɔn karo ni kɛlɛ bɛ ban cogo di ni kɛlɛ bɛ ban de e yɛrɛ ka nin kɛlɛ yɛrɛ min filɛ nin ni muso ma den mɔ e ta in bɛ ban wa nka e k'i kɛ pewu e ta fura bɛ ne bolo baasi tɛ e ta fura bɛ ne bolo kabini a bɛ ɲɛ n'e sera ka taa ne sigi i ta in kɛrɛfɛ dɔ bɛ furu ka di i bɛ taa n'i ye ka taa n sigi lesɔn buramuso kɛrɛfɛ kamalen ale sɛbɛkɔrɔ kuma na min lesɔn kuma na a ko an ka jamana kɔnɔ n'aw bɛna kɛ n'aw bɛna sa ne ye min fɔ i b'o lamɛn ayi kamalen lesɔn ko an ka taa i k'a dɔn an ka finitigilakaw ka siratigɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jabali Mahu kamalen min an ka sɔrɔsiw ye ko ka tɛgɛrɛ dasi u kun mun de kama ka bɛn ni kununko ye i k'a dɔn alamisa don e ko an ka sɔrɔsiw ma wuli ka jɔ belebele kɛ wa Jabali ani Mahu kamalen i k'a dɔn min ye jigitigɛ falen kamalen jigitigɛ bunteni o kɔni taara ne ka o da banbaganciw kan kamalen i n'a fɔ i k'a dɔn an t'u dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ fɛn min ye i k'a dɔn Jabali ale kɔni bɛ Segu masurunya la Mahu ale bɛ Kucala masurunya la Kasɛrɛkɛba ko a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ fɛn min ye sɔrɔsiw y'u to munumunu salo de la kamalen ka taa sɔrɔ tu kɔnɔ min ye i k'a dɔn u kɛn bɛ k'u dogo yɔrɔnin dɔ la ka yen kɛ u ɲaga ye ka yen kɛ u dogo tu ye kamalen anw ka sanfɛ pankuru kɛ k'o ye kamalen a ko gilingilinw o y'a sɔrɔ Bamanjisiw yara la Bon Mabel de y'o fɔ dɛ ko n'i y'an ka suko in mankan mɛn ko gilingilinw
ko ko ka taran bamanji do ay abitan do re sabaningala ko bu yinindi a ko ni ya taninga amafle aroje min ye ikado anga surasu wa jongo ala ikado ku ye bara belebele ba ken yoro la bamanji su kamale ko ama konte ko ikado yu fade bolo mene munu bulo ka bela jele chien ka ke tombo ye parce que ba ko o kera ikado jabale ma hu kera o tugo kele na kamale ikado ka ikado u aramase ni ka unisha latigeda parce que ba ko ni dogo ko kono kwa kera ikado fali de ka nyase bamanji wa ko tarata do je kalo kleta ani nani samba fla muga ani ikado woro buguni ani kajana che kwa anga sora suju to mono salo de fenela anga sanfe panguro kwa ikado bamanji se bogoro dasie kamele ku ufa ku bolomene bela jele ke shishiguri non mais ni na ke tugo ka haramu ako gele me chasse l'homme ni angu manjigi volo la ngandi sigi blene ayere de bitu nyini sa abana sebenengala ka fola ako ikado okera kajana ani buguni che sora suye badema wala ni dani ma ko fola nunka ni ku uni salatige da parce que ba ko o tamane ko fe minye ikado kekoro o ngo kolo kona inde minye ikado buguni marala ko anga sora su nye chuna ni ma ko fola nunka bambaganchu kamale ikado enfant y a pas de kero Wallahi. Kamale, kuyu susu yen fana. Très bien. O ye kɛri donu la sa o. Enfin, y a pas de kɛri. Kamale, a kɛra sisuli ye sa dɛ. N'i ye bomu d'a ma. A bɛ kɛri sɔrɔ. A banna. Ka haramu. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. A ko i k'a dɔn o bilan provisoire. Allah. Ko i k'a dɔn de nombreux terroristes neutralisés. Très bien. Et d'extinction complète des infrastructures. Et des moyens logistiques ennemis. Très bien. Kamale, u ka kɛlɛkɛminɛnw. An'u ka minɛ minnu b'u bolo n'u y'u ka kunnafoni ɲininaw ye. Kamale, ko an y'a bɛɛ filenkolon ci k'a dakolon ci. O ɲale. K'e koro kungokolo kɔnɔ. O ɲale. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. A ko o tɛmɛnen. Fɛn min ye i k'a dɔn u gɛnna. Dugu min bɛ yen ko Dɔnba. Dɔnba. I k'a dɔn n'a bɛ Morila kɛrɛfɛ. An y'u gɛn ka t'u sɔrɔ yen fɛnɛ. Kamale, i k'a dɔn maa 10 ani kɔ. Terroriste la. An y'o fa. Moto 3 ɲɔgɔnna. K'o minɛ. U ka n'o d'a ma. Ka bɔ Dɔnba. Ka taa Morila. A ye n'o moto d'a ma. Ka mun k'o la. An munumunu ye. An k'o boli wa. A y'i bɔ o kelenni. An ka Tam-Tam TV yɛrɛ bɛ moto di mɔgɔw ma. Awɔ an ka Tam-Tam TV yɛrɛ bɛ moto di mɔgɔw ma. Olu fana ta ka gɛlɛn. Moto ɲɛnama n ko moto kura de b'u bolo. Dɔ bɛ yen o la an Jakarta jɛgɛnen don. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. A ko Gawo. Min ye i k'a dɔn min an ka Gawo kɔnɔna na. Opération dugukolo ko. Kamale juillet kalo tile 9. Ale ye wulikajɔ belebele kɛ yen. Fɛn min ye sanfɛ pankuru k'o ta. Kamale a kɛra sababu ye i k'a dɔn banbagaci caman. Kamale an kɔni ye olu ni sɛlɛtigɛ da. Fɛn min ye colonel major Karimu Tarawele. Ani i k'a dɔn commandant de secteur 1. Le colonel Ibrahima Samassa. Olu ni i k'a dɔn chef d'état major. O kɔni i k'a dɔn wulikajɔ min kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na. Ko a kɛra sababu ye i k'a dɔn an ka sɔrɔsiw. U ye maa caman faga banbagaciw la. Nka an ka militaire dɔw kɔni joginna. Kamale u y'olu ta ni ka taa ni olu ye i k'a dɔn furakɛli kɛyɔrɔ la. Joona. Fasere filɛ nin ye. Min k'a dɔn Esori y'a sɛbɛn. Makan Sisoko nɔ bɛ a la. Ko nin dɔgɔkun kɔni kɔnɔ. Ko armée y'a ta kɛ faali o faali. An ka taa faali o faali. A bɛ dabila o. Awɔ. N'a ma kɛ ta kojugu ti bɔ dugu rɔ. A ti bɔ dugu rɔ gansan dɛ. Kɛlɛ m'a dabɔ. Bɛɛ bɛ kungo sɔrɔ. A banna dɛ. Awɔ nka o de ta ka jugu anw ta ye. Awɔ n'o tɛ a bɛ ka mugu kiri a ti maa yɔrɔ jɛ o. N'olu ta ye sufɛ muguci de ye. A banna. Bararara fa bɛ fɛ. Kamalen. Awɔ. An bɛ yɔrɔ min na ko bi. Waati dɔ sera. Tiɲɛ yɛrɛ la sɔrɔsiw bɛ ka victoire min kɛ. Très bien. A ye na Tam-Tam TV la walahi n bɛ Jakarija Keyita di. N bɛ koba d'a kan. N bɛ cameraman 2 d'u ma. Voilà. Cale min filɛ k'an filmé nin ye. Sanusi. Ani Kapi. U ka taga terrain kan ni sɔrɔsiw bɛ ka mugu ci aw ka taa reportage kɛ ka na. Aw sera o ye ten sa. Tam-Tam TV cɛdenw de aw sera o ye ten sa. Sanu ka ye mun kɛ. E ka taa reportage kɛ k'a ye mun kɛ na. Sanu ka ye mun kɛ. N ko kunnafonidila bɛ taa reportage kɛ. Sanu ka ye mun kɛ la. Kulubali bɛ Zilɛni di aw ma. Kele. Kapi. Fila. Fɛn min b'an ka fɛn tigɛ ka bila réseau kan. Min filɛ k'an filmé ni Sanusi. Jɔnni wɛrɛ. A faamuya koba b'a la. Komi a bɛ se Bezi la ka taa Bezi kɛ. Ni so koba yera sɔrɔsiw kɛrɛfɛ sisan. Sɔrɔsiw bɛ ka mugu ci ka sin k'o filmé. Maliyaw a yɛrɛ ɲɛ t'a la. Bezi bɛ tɛmɛ o kan wa? Jakarija k'a fa siri kɛnɛ kan ye. Ɲɔgɔn fa siri dila a bɛ yen wa? A kana na ko kɛ dɛ. Sɔrɔsiw a ye na mɛn dɛ. N bɛ ka nin min fɔ a ye nin ta ba la dɛ. Diripa. A ye nin yɔrɔnin jateminɛ. Tam-Tam TV bi yan. Sanu e tilala. E de tilala kɛ. E sanu ko jago kuma ne ta ni. Ni ye ko
ko goya yoro jumɛn bɛ yan a fɔra ko kɛlɛ ko journaliste bɛ taa kɛlɛ daga la o ye journaliste minnu formé la kɛlɛ kama anw formé la de k'an sigi ka journal kalan kalo ayi ayi a banna kamalen journaliste ma bɔ journaliste la dɛ e tɛ dɔ ye ne wa e tɛ journaliste ne bɛ kan hakili to aw ka denbaya la de n'aw ye ne bɔ minɛn kɔnɔ Fadiri Abubakar Siriki Sanogo kamalen maa bi Bako kɔnɔ ka maaya kɛ Fadiri ni sɛbɛn an b'a kɔnɔ min ye anw ka Bamakɔ sariya bɔ n'o ye cour d'appel de Bamako kamalen ko maa belebeleba 3 olu cogoya bɛ darɔ Fadiri de b'a ko o maa gali i bɛ o dɔn wa Adama Jara o ye n bɛnkɛ Ben le cerveau n bɛnkɛ ye dɛ Beni u yɛrɛ wolo debout sur le rempart a banna an b'a fo k'i fo a bɛ fo dɛ c'est mon oncle dɛ ayi n b'a dɔn Jara ni bɛnkɛ de nka min ye problème ye kabini bɛnkɛ donna i ma taa lajɛ o kelen ne dun y'i bɛnkɛ a bɛ siɲɛ 2 bɔ e ma t'i bɛnkɛ lajɛ yɛrɛ e t'a bɛn ni den terikɛ ya o bɛ ɲaarɔ o Fadiri ni sɛbɛn ko maa gali Adama Jara ni bɛɛ b'a dɔn Ben le cerveau ale min ye coordinateur ye mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Mohamed Yusufu Bacili ni bɛɛ b'a dɔn ko Arasibas ale tɛmɛnen kɔfɛ maa sabanan i bɛ o dɔn wa o de kɔni ye anw na kaso bon kamalen lakɔlɔsilikɛla minnu bɛ olu ka kulu ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye secrétaire général de la section syndicale des surveillants de prison commandant Dawuda Konate Fadiri di Bako a ko min ye commandant Dawuda Konate kamalen o fana cogoya bɛ darɔ Fadiri di Bako kɔni ko ninnu ka weleli ka na kiiri siratigɛw kan ko a na kɛ juillet kalo in kɔnɔ k'a taa bila août kalo la juillet kalo laban dɛ ko a ko in bɛ dabɔ ko ka taa kuncɛ août kalo kɔnɔ san 2026 Fadiri di sɛbɛn min ye l'indicateur du Euro Nouveau a ko nin sɛbɛn kɔrɔ kuma bɛɛ a y'a jira k'a fɔ siga ko nin tɛ min na a ko nin cɛba 3 min filɛ Abubakar Siriki Sanogo k'u minɛna k'a bɛ waati jan bɔ ka d'a kan k'u ye waleya minnu kɛ ko a ni sariya o tɛ taa ɲɔgɔn fɛ a ko nka n'i kɔni welela bɛɛ k'i minɛ k'i datugu bɛku Sanogo ko a tɛ taa ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛliw kɔ a k'u fana ka lafasabaw k'u kɔkɔrɔ Fadiri di Bako ko siga kɔni tɛ min nɔ min kɔni bɛ darɔ n'o kɔni ye k'u wele ka na cour d'appel kɔnɔ juillet kalo laban ka taa bila août kalo kɔnɔ san 2026 ko siga tɛ o la k'o bɛna kɛ koyi Fadiri ye nin ye l'indicateur du Euro Nouveau olu maaw y'a fara ɲɔgɔn kan kɔrɔfɔ filɛ indicateur du Euro Nouveau an bɛ foli d'a ma k'a ni ce Jakarija Keyita k'i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo Fadiri a ɲana n'i bɔra i b'a to ne ka don kunnafoni gafe kɔnɔ sɛbɛn min bɛ n bolo a bɛ wele ko Janjo Info Jakarija Keyita a sɛbɛkɔrɔ kuma na Jakarija Keyita kɔnɔ ne ka fitiridafɛ kasi ye tiɲɛ ye nka Keyita ma si so o tɛ kɔnɔ kuma ye dɛ maa kan b'o la kɔnɔ m'o fɔ dɛ kɔnɔ ka kasi fitiridafɛ laada don nka Keyita ma si so o tɛ kɔnɔ ka kuma ye dɛ Sanogo anw b'i jɛ muso la sa ne de k'i ma i ka taa n'i ye ka taa n sigi buramuso kɛrɛfɛ k'a fɔ ye ko ayiwa sa e bɛna muso wɛrɛ furu ko ne bɛna muso in d'i ma o la an bɛ d'i ma e k'i ka kɛlɛ in jigi so bɛ nin ne tɛ k'e kɛlɛ o ne bɛ ka n ka zana de fɔ ani e kɛlɛ ye kelen ye wa ne tɛ k'i kɛlɛ dɛ e da de ko yan nɔ ko Konatelakaw ye bɛnkɛw yɛrɛ de ye ko nka maa ma muso d'i ma olu dun ni ne ye fa kelen ba kelen e bɛ k'o dimi bɛɛ bɔ ne kelen nɔ i sigi a bɛ d'i ma ne kan tɛ e ma sa Keyitalakaw a ka muso ko ne yɛrɛ de jɛn'a kɔ n buramuso n y'a ɲini k'a ɲini m'a sɔrɔ Fadiri b'a kɔ Ala de ko in ɲɛ dogolen do i la o kamalen a ko n'i y'a ta ni ka lajɛ fɛn min ye i k'a dɔn min ye an ka minisiri min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ jamana lakanali kow ma fɛn min ye i k'a dɔn Dawuda Ali Muhamɛdu na kamalen e ko ani an ka i k'a dɔn minisiri min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn général de division Umaru Jara olu ma wele bila i k'a dɔn diɲɛ maa ma wa ka ɲɔgɔn sɔrɔ min dɔgɔkun in kɔnɔ centre international de conférence de Bamako CICB kamalen sigi kun ye mun ye kamalen i k'a dɔn
dɔn minisiriso minnu bɛ yen ni o ye an ka lakana minisirisow ye san 5 kɔnɔ baara jumɛn kɛra san 5 kɔnɔ mun fɔra mun tora kamalen u hakili bɛ minnu na u da don olu la k'o walawala ka san 5 kɔnɔ ko caman kɛra fɛn min ye minisiriso min bɛ yen n'a ɲɛsin don jamana kɔnɔna lakanali kow ma a kalifalen bɛ maa min na o de ye i ka dɔn Dawuda Ali Mohamedin ye kamalen ale kɔni y'a jira k'a fɔ a ko i k'a dɔn ale ka minisiriso la a bɛ fɔ fɛn min ma ko infrastructure kamalen i k'a dɔn n'i ye o kɔfɛ bɛɛ kamalen o tɛ i k'a dɔn so n'a ɲɔgɔnnaw ye wa kamalen ko an sera k'o min jɔ 131 a ka ministère wa a ka ministère kɔni ministère kɔnɔ ministère ayi a ma jɔ ministère kɔnɔ dɛ ministère de ye olu jɔ Mali ni a lamini kɔnɔ a ko n'i ye o infrastructure ta k'a lajɛ gendarmerie nationale kamalen i ka dɔn garde nationale protection civile kamalen plusieurs i ka dɔn opération de réhabilitation kamalen k'olu kɔni kɛra école i ka dɔn nationale de police direction régionale de la police nationale le groupement mobile de sécurité ainsi que de diverses infrastructures de la protection civile kamalen nin yɔrɔ ninnu na nin yɔrɔ dɔw rénovera sokura dɔw jɔra commissariat jɔra yɔrɔ dɔw la gendarmerie jɔra yɔrɔ dɔw la wa yɔrɔ dɔw rénovation kɛra n yɛrɛ bɛ dɔw yɔrɔ dɔn commissariat de police dɔw dɔɔni balila ka tɛmɛ ka sin ka taa sɔrɔ o jɔn bɛ yen très bien n ko commissariat kɛra yan wa k'o kɛra k'a bɛ wagatinin bɔ dɛ ko tabarikala a bɛ ten dɛ sɛbɛnnikɛla ko a kɔni ye o tani ka o lajɛ min ye i k'a dɔn Ali Mohamedin Dawuda Ali Mohamedin kamalen ko a ka minisiriso u ye o kɛ a ko n'an taara i k'a dɔn a bɛ fɔ min ma i k'a dɔn ko cɛta i k'a dɔn ka cɛdenw ta k'u don polisiya la maa 105 san 5 kɔnɔ o kɛra kamalen i k'a dɔn maa 105 kɔfɛ min ye i k'a dɔn maa 3,000 ɲɔgɔnna k'olu bɛ kalan na ka ban olu ma bɔ fɔlɔ faselikɛba ko a ko n'i ye a tani ka a mafilɛ fɛn min ye i k'a dɔn polisiw la sapeur pompiers la ko maa caman kɔni bɛ yen ko olu taara kamalen i k'a dɔn an ka finitigiya la faselikɛba ko a ko i ka a fɔ min ma ko i k'a dɔn école d'état-major kamalen des forces de sécurité fɛn min ye stagiaire 94 ko i k'a dɔn olu ka formation bɛ sen na faselikɛba ko a ko n'i ye a tani ka lajɛ dɛ an ka jamana i k'a dɔn AES jamana minnu bɛ ni an faralen ni ɲɔgɔn kan jɔn ko ala lakana siratigɛw la ko an kɛn bɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara caman kɛ a ko nka sɔrɔsiya ye gindo ye dɔw bɛ olu bɛ fɔ dɔw bɛ o tɛ fɔ kamalen i k'a dɔn min tɛ fɔ o de ka ca ko minnu bɛ se ka fɔ i k'a dɔn o ye nin damadɔ n'a ɲɔgɔnnaw ye nka caman bɛ yen o tɛ se ka lakale nka san 5 kɔnɔ ko minisiriso min ɲɛsinnen bɛ jamana kɔnɔ lakanali ko ma ko a ka bilan ko c'est positif a banna ko bilan positif don dɛ maa bɛ tɛgɛ dɛsɛ fasere an y'a bɔ Janjo info kɔnɔ BS bolo ne bɛ sɛbɛn la ko ne b'i Janjo maaw wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la BS naam aw kana da Mohamedin dama ka ministère so la dɛ naam a ye taa don ministériso bɛɛ kɔnɔ awɔ u ka taa don a bɛɛ kɔnɔ ayiwa baasi tɛ kamalen Mali ministres bɛ baara la bi ne ma fɔ ko ma deli ka kɛ dɛ ministres bɛ cɛsiri la ne ma fɔ ko ma deli ka kɛ dɛ wele ka jɔw bɛ sen na nka naam bita in fanga ka bon ni don caman fo k'a dama tɛmɛ o kuma kana dan ni dama a kana dan sécurité dama ma dɛ a kulo bɛ kɔrɔbɔrɔ wa kamalen ministre kelen bɛ yen ministre de transport kamalen n'i dɛsɛra ka baara k'ale fɛ dɔrɔn i jɛlen tɛ a banna ni jɛlen tɛ madina i n'a ti baara kɛ dɛ voilà i y'a ye très bien bari Mali la yan n'i kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ baara kɛ c'est à dire que i tɛ yurugu fɛ foyi foyi i kɛlɛbaga bɛ caya dɛ mais madina fɛ n'i y'an pulu sa i bɛ na ni facture ye dɛ très bien an pulu 200 man ka tɛ ka facture dɛ énergie b'a la ale fɛ yen kamalen n'i n'ale kɔni ma se ka baara kɛ dɔrɔn i jɛlen tɛ nka ne bɛ fɛ ka mun fɔ o ye bilasiralikan ye o ye jumɛn ye a ka taa Gabriel Touré la Sanogo ayi o t'ale ta ye dɛ n ka mɛn kɛnɛya minisiri so kɛnɛya o ye Bajalo ye kɛnɛya minisiri o ye Bajalo musokɔrɔba Asan Bajalo ko n b'a musokɔrɔba kana fɔ n ba ma ko musokɔrɔba dɛ ba tɛ musokɔrɔba ye ayi e bɛ k'a kɛ musokɔrɔba min o tɛ a fɔ ko Sanogo ba e bɛ taa n'a ye ten cogo di colonel Asan Bajalo Sanogo i ba a fɔ ye ko ne ko ni ma Gabriel Touré lajɛ ko fantanw bɛ ɲini ka bolo o furakɛli yɔrɔ ɲɛ dɛ n y'a to Mahamadu ma
comme ngera comme be Gabriel Touré la sanu ni dara Gabriel Touré la bi tige min tabi o laisser passer yere maro wakale ni kema fla wa jolli sa furu lay sanu ni shukura ni dugu jira pour que ka do to fika dore fika tige warata awo esa ministre bo kalamo aywa ni te kalamo afole fle ne de aha ma wara ma tige tare ne re de ata oho ha sanu ni la tige shira bi dugu ma je shini bi dore ta o nga system ko ndobe ko ngai aho jme jamati dunga take ga banabato korola fa okay makele ni bi duga ta laje ni mawara be fe ga do o makele ni tige mi bo kana di mawara ma o do tige kele bi do ifine mi ta roje o ko ngai okay o nga jema dugu je o dugu je tige wera tali wa gele ni keme fla o te soro dematiki be bolo de o te be bolo de an go fo ti be bolo de ordinance ma da wara yere ma soro ka nyew fura yere be ma sa na fura te se ga do ni ko ni ga ma ko ni bora kan o fo na visite ga yere kono nyato ala mode banabato do be oludun te se ka fo ko yere ni korosigite awero ni ga roje Gabriel Touré la de ayala je ayo la je ministry très bien nata kalamo akabwa kalamo ka fako okoi ko awar ka cha fanda ma wala o ka na dajina o de kai wal ma o ka ke semeni ngono wakale ni kame aduga goni amma ke dawo da ataka tribunal ta nyona ye tribunal la ni i ka mogo be kasola i be ta kata fishi do ta kalo kele akakete dongo do ni bitika mogo laje bo president to be do bitika mogo laje akakete re ataka o chugo ye na makete do bi se ga labla bi ko no hara abeta so bi bana be kla ka ko ni midi bana be kla ka wuli tugo bi wallahi ono lu nana ka kla ka tige werata o te ko no ko ene chere la o te ko no ye ko yoro ni noje o ya yoro ni ne bolo juguma e tabarika na nyuma e mi jamati do ka ta bana ba to koro o kain kosobe fajiri mido nam fajiri de sebe mi mali jadi bismillah abakar sirigi sanugo ambe buguni aywa ako nyana minima fe nam jongo ala ko fuje faranyo nga gulu mimbe no lu ka wuli ga jo be me nyana minima fe ngala lima nga ngono nam sanugo kuye para ya baka buguni fajiri de ba ko ni ya wuli ga jo laje ako mi office central des stupéfiants kusobe jongo ala kwa nyema ufle ka tegeda mi nyana minife udanjila chama ka bismillah ambe buguni nam fasere de ba ko abe fo nyana mini fe mi mako tramadol ko 380 comprimés nyato alamo ye o de mine abe fo mi mako jazepam o 129 comprimés kama le uka sachet do be ko kisi wa kisi odo de wa nangi yini ga sa ay date la bi sino kushi de do ngo date la ko jugo ngo kushi de do awale buguru jela man de do ba tabarikala ube ubo joshi ubo de kanu abe ko nyamuwa abuguru jela mado abuguru jela mado awoga nyamuwa fana jema de yo nyamuwa fana ta jema yo ubo de ko nyu awo jema na mani do de ba to be blogue ya ay nangi yini kan nasa ay ne ta nyedo mo ko nyini ngakula be mi nyedo che jagar ja che jaga gele ne ne be yini kan ne re ye jabi ku fere ne re tin do ye mi nyini ngal ken san ne ko mango abe ken nungoro ne ta padre ne ba ko no che no ndo na piège kono kaba wallahi ata kwa ako mi ye uka fe do be ko erezine de cannabis erezine ejme ainto do jar jaga kuna funi kalansa nan kelamta office central de stupéfiants voilà madame le commissaire B ale bi jabi o page bi wora ani fla nam fasiri di ba ko awulga jojongo ala bismillah ako min woni ye jamakulu chama ye munu ye sigana mawye ko taga dara uluka bo gar siriki fasiri di ba ko jongo ala ni faranyanga kulu fla ka wulga jo minge no de nyana mini fe ka ko anwa jamana dunna ni boda selege nani kono bismillah be o chesiri de la wati bela jele kono fasiri di ba ko ni nyana mini fe munu fla ako abo gar siriki
Sidiki Sanogo ko ni de bi dangari buna hadamaden ka maninfiya la ale de bi dɔw halaki k'u la maayaw tiɲɛ kamale ko ni jamana sini ɲɛsigi bɛ denmisɛnw bolo ko ni y'a dɔw yɔrɔ bi ko Mali sini b'i kɔnɔ guwa Fasɛrɛdi b'a ko o siratigɛw kan a k'u kɔni na fɛɛrɛ biyɛ sigi sen kan min ye ɲɛnamini fɛ a ma don filɛbɔda fɛn o fɛn fɛ k'u n'u bolo da a da biyɛ lajɛlen la ka ɲiniba n'a minbaw ka biyɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'u tigɛ fila kɛ o kukala ye Fasɛrɛdi ye nin ye min bɔra Mali jate kɔnɔ ka fili a ka dan yan tabarikala Mali jate an bɛ foli di u ma Jakarija Keyita an b'i fo tabarikala waati fana sera an bɛ bi taa i k'a dɔn filenkolon ci k'a dakolon ci yan kamalen ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na i k'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka tɛmɛ ni kunnafoni wɛrɛw ye min ni bi ta tɛ kelen ye an b'a fɔ limana ni filɛba bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan jɔn ko Ala ko anw ka waati sera an bɛna an kɔ don ɲɔgɔn na jamu yɛrɛ ja de ye nin dɔ bɛ wuli dɔ bɛ sigi tabarikala inshallah a k'an bɛn